balma mbaw ambaw foka wali nyumando aw munun sogolembe ana jamana in kono ani jamana in kokan ambe ala deli abe fango fana ala ka hereka na u bela jelen aw bismillah andame kene kono andame jemukan bi ani mamme nyogon bulu ambalma muso madugolente amba fosa madame Dambele aja kumba tangara madugolente jamana in kono ya madugolente shirifla jabarani sanfela la bi yani kuma dama na abena jeka kuma minka oye jamana in kono kodo be bi bedde gunen ala atenya foka kuma kala no ye anga sanga bulu be chogoya munna be la haliya munna wala yani anga kuma dama mafo aja kuma ini nyogontuma be sirifla tele jabarani amba laje baga bela jelen fo kerenkerene yala emission an dambe laje baga ambe folin tanni blakata bela jelema ame masa Allah taala fo ale misona ka bira neni laje baga jama bela jelena angana sigi bitugu ka je ka nyogo masala amba fo masai makani je amba fo alhamdulillah rabbil alamin no temana aja bi amena kuma minka o fenye mini abambe ka so sabula saya ba ambe ka so sa kene abesika ambega so nga jamana in kono bi anga bani keno wala do be ke bi adegumbe mogoka bo fengo feni adegumbu yana tenye fo kuma de kakala sabla amba do kuma de be dlani ke kuma de be furakelke nga yano che yalma folo anga makoro tlela ati wati jamba bote ni bani kunkera yalma akume ke chuko di mogo kumena chuko di sigida kume muni munke anga se ko don folo yani anga temeni kuma kunfulana jalo ambe ala deli saya agalamani be beka sunga ala ka janya ankelengele na bela jelena nonta mena chogo dundo abikede na be ke fana kasoro ambe ala kasira nyuma bayinka donc ninyo fo jalo ne re demseni ne tise ka kuma folo takan kosebe mais baw bien anu be baro munu ke mbe se ka doni fo nyeminto ma baro la unofe o siratigɛ kɔnɔna la jalo fɔlɔ la ni ala y'a kɛ fatuli kɛra i bara sigiɲɔgɔnw de bɛ i magɛn u b'i magɛn cogo di u b'i magɛn ni bonya ye u b'i magɛn ni hinɛ ye u b'i magɛn ni makari ye u b'i magɛn ni hɔn ye jumɛn ye fɔlɔ jalo ni banni kɛra i bara daga kun tɛ sigi i bara an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ cogo min na sigida n'a lamunumunu min se ye serini ye min se ye toni ye min se ye kinini ye bɛɛ de bina ni suman ye donc janaja jama bɛɛ lajɛlen bɛ dumuni sɔrɔ k'a dun k'i fa ka wuli ka sɔrɔ sanga bɛ e min ka so e ma degun sɔrɔ musaka ko la fɔlɔ la a kun bɛ kɛ ten de donc o de kun y'a hinɛma yɔrɔ ye o y'a makarima yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛna ka i boloma gɛn k'i hinɛ minɛ k'i dɛmɛ parce que n'i y'a jate minɛ jalo saya ye fɛn min ye a tɛ suda o ma fɔ fo ni mɔgɔ min mɛna bana gɛlɛn na bɛɛ sigilen bɛ ka fɔ karisa ka do ye bi wa sini don wa mais halo la o tɛ sarati ye kɛnɛbagatɔ bɛ taa ka banabagatɔ to saya yɛrɛ ye fɛn min de a tɛ ɲɛsigi fɛn bɛɛ bɛ ɲɛsigi an ka société kɔnɔ fo saya kɔɲɔ bɛ ɲɛsigi denwudi bɛ ɲɛsigi mais saya tɛ ɲɛsigi a bɛna waati ma t'a dɔn tuma dɔ a bɛna ka sɔrɔ borokɔrɔ sigilen tɛ donc n'a nana o cogo la e yɛrɛ min saya kɛra e bara bi an ka jamana kɔnɔ i bɛ hami de jama min bɛna n dɛmɛ n ka janaja la n bɛ n'u balo cogo di donc o b'a yira ka fɔ fɔlɔ ta ni ɲinan ta sisan ta danfara belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ n y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ la sigiɲɔgɔnw de bɛ tobili kɛ u bɛ na n'a ye u bɛ na ni jiw ye u bɛ na ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen mais bi ta o t'a la bi sanga bonda kɛra damatɛmɛ yɔrɔ ye bi sanga bonda kɛra yɛrɛ yira ye bi sanga bonda kɛra waso ye bi sanga bonda yɛrɛ hali qualificatif t'a la tuguni parce que a kɛlen bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ye ani ɲɔgɔn degun tuma dɔw la i bɛna min yɛrɛ dɛmɛ a ka suko la f'a laban bɛ tila ka jigin jama la tuguni donc o b'a yira ka fɔ fɔlɔ janaja kɛcogo ani bita tɛ kelen ye o kɔrɔ ye di a bɔra contexte normal kɔnɔ a bɔra a tabiya normal kɔnɔ ka da ka fɔlɔ la bɛɛ bi n'i sigi ni hinɛ sigi ye
bɛɛ bi n'i sigi ni makari sigi ye bɛɛ bi n'i sigi ni yɛrɛkun kasi sigi ye mais bi dun an joli bi taa an sigi bani yɔrɔ ni hinɛ sigi ye an joli bi taa an sigi bani yɔrɔ ni makari sigi ye an joli bi taa an sigi bani yɔrɔ ni yɛrɛkun kasi sigi ye an t'an yɛrɛkun kasi min taara an t'o kasi an mago tɛ fosi la ele ni an nana dɔrɔn ka na jama la caya vraiment o ye fɛn ye min ni a cɛ ka jugu. Kumba ye kuma mun fɔ an y'a faamu an bɛ fɛ k'i ɲininka o min ni o kɛra dansago wale sisan an ka jamana in kɔnɔ sababu jumɛnw de b'a nati sabula an b'a ye bannikɛyɔrɔw la ni jama taara bɛɛ ni hamina ko i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ olu nana janaza kama mais u nalen janaza yan'a ka ban i bɛ taa sɔrɔ u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ ani dɔw bɛ olu yɛrɛ u kɔni nana jama fɛ ten mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛna n'u ka condition ye dɔw bɛ na ne tɛ malo wusu dun dɔw bɛ na ne tɛ kɔgɔ dun i bɛ taa sɔrɔ degun bɛ bannikɛyɔrɔ la sababu jumɛn de bɛ k'o nati bi yalima mun ni bannikɛyɔrɔ olu fɛ olu de don wa walima mɔgɔ minnu yɛrɛ de bɛ taa olu yɛrɛ de comportement walima malien yɛrɛ de comportement kɛra nin ye bi walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ la. Jalo halisa ala ka faamuyali ko ɲuman di an n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. Jalo n ye min fɔ kuma daminɛ la n bɛ n sinsin o de kan sisan sangabonda tɛ sigi ni hinɛ ye tugun sangabonda tɛ sigi ni makari ye bilen sangabonda tɛ sigi ni misimisi ye fɔlɔ la kuma dɔnnaw b'a fɔ zana la ko siran tɛ sangabonda la nka kumasi cɛ bɛ yen mais bi dun siran tɛ sangabonda la bilen kumasi cɛ tɛ yen bilen min sara a banna i sara fofala k'i taara ten mɔgɔ si de tɛ hami bilen kɔmɔgɔw de ni hami bɛ ɲɔgɔn na o de siratigɛ kɔnɔna la Jalo maa caman bɛ taa janaja yɔrɔ la bi u n'u ka condition bɛ taa komi i y'a fɔ cogo min na ni saya kɛra an nana janaja kɛra ne hakili la ni jama nabilala mɔgɔw kan ka wuli u ka taa a tɔ bɛ to su somɔgɔw ye tiɲɛ don a ka kan mɔgɔw ka to banbagatɔ somɔgɔw kɛrɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn hakili lasigi an bɛ ɲɔgɔn hakili salon mais bi Jalo wallahi mɔgɔw bɛ to i kɛrɛfɛ a bɛ dɔ de fara i ka dusukasi kan parce que i b'u ye ka waleyaw kɛ wale min n'a b'a k'i yɛrɛ kɔnɔ k'i ka mɔgɔ min bɔra i bolo a ma fɛn tiɲɛ u ma parce que i b'a ye u bɛ baro la u bɛ kuma kalantanfɔ la u bɛ diɲɛ kɔnɔ kumaw kan k'olu fɔ e yɛrɛ sigilen don hali su donni ma ban fɔlɔ i bɛ mɔgɔw yɛlɛkaw mɛn Jalo jumadon ne taara baniyɔrɔ dɔ la n ye to a 2 carré ka mɔgɔw baro kɛ kan enregistrer i bɛ da o la 2 carré n ye mɔgɔw baro kɛ kan enregistrer n ka téléphone na donc c'est pour te dire que saya yɛrɛ tɛ malien ɲana fɛn ye bilen hinɛ tɛ malien dusukun na bilen n'o tɛ saya ka kunna dɛ Jalo tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ dutigi dɔ kɛnɛ tigɛra ka bin k'a ka denbaya to makari ko la o janaja o tɛ fɛtikɛ yɔrɔ ye tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ muso misɛnnin dɔ sara k'a den mugumuguni to a kɔ cɛ yɛrɛ bɛ kasi a t'a dɔn hali a b'a kɛ cogo min na o janaja yɔrɔ o tɛ gɛrɛ ye tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ funɛkɛni dɔ a b'a ka denmisɛnniya daminɛ la a ka di diɲɛ ye diɲɛ ka di a ye a b'a ka baara dɔn o janaja yɔrɔ o bɛ taa kɛ gɛrɛn ye o bɛ taa kɛ barokɛ yɔrɔ ye tew de bɛ taa wuli bi bani yɔrɔ la gɛrɛn de bɛ sigi i ye dumuni ko min fɔ n y'a ye bani yɔrɔ dɔ la effectivement ka kɔgɔntantigiw ka daga sigi ka kɔgɔmatigiw ka daga sigi jabɛtitɔ olu b'u ka condition poser i nakun kɛra mun ye i nana de ka sutigi déranger n'o tɛ ne nana ka na a dɛmɛ de ne hakili la e ka bana o jɔsi tɔgɔ la bani ale bɛ douleur min kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ e k'a dɛmɛ ka se ka hakili sigi a ka se cogo min na k'o dimi k'a kun ni ala ka kunnan ye mais bi na bani yɔrɔ a ko gɛlɛyalen don dɛ Jalo a bɛ san 1 bɔ n ye bani yɔrɔ dɔ fana ye ni n ye misali fɛn fɛn fɔ Jalo wallahi n bɛ n kali ala la ka bɔn n ka kalima n y'a ye de mɔgɔ m'a fɔ n dɛ ɲɛkisɛ de y'a ye o bani yɔrɔ la denmisɛnnin fitinin a sara ten cɛnin ala y'a dɔn diinɛ kun b'a bolo mɔgɔ 2 tɛ kɛlɛ a ɲɛna n'a ma fɛɛrɛ tigɛ ka kɛlɛ in ban o de nana bali ka sa accident na o janaja yɔrɔ de taara kɛ baro i b'a fɔ sugu fiyɛ fa sigilen i bolo da kun ka kule denw yali ne den saya ma k'aw ɲɛna fɛn ye wa o nana ni mun ye a mana ni malo ye a mana ni lagosi ye donc o b'a yira k'a fɔ aw nana dɛmɛ mais aw nana dusu tɔ de kasi o ye misali kelen Jalo mun ye dabari bantugu bi bani yɔrɔ la a tɛ mɔgɔ si ka yɛlɛ sa a tɛ mɔgɔ si ka tulonkɛ sa n ye bani yɔrɔ dɔ muso dɔ fana a ba fatura
ba in bɛ sɔn ka san 80 ni dɔɔni bɔ mansa ka di dɛ Jalo hali ni mansa ye san 100 kɛ n'a sara o don tɛ ka yɛlɛ don ye dɛ mais ka yɛlɛ su ma don fɔlɔ a bɛ yɛlɛ la a bɛ ka mɔdenw dɛmɛ ba la degeli la Jalo ne yɛrɛ ɲininka don est-ce que fatɔ tɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que fatɔ tɛ mais c'est pour te dire que hinɛ de bɔra malien dusu la bi et puis saya yɛrɛ t'an bolo foyi de ye tuguni o de bina ni nin kɛwale cɛjugu ninnu ye n'o tɛ n'i y'i sigi sanga bonda la ni hinɛ ye k'i sigi ni makari ye k'i sigi ni yɛrɛkun kasili ye k'a dɔn k'a fɔ don dɔ ne yɛrɛ bina kɛ tan de bi don wa sini don wa walayi Jalo fɛn min tɛ k'i da de baniyɔrɔ kasi bɛ tɛ su nɔfɛ kasi o miiri kasi de don i b'i miiri de ne yɛrɛ bina kɛ tan de don dɔ la bi don wa sini don wa bamananw t'a fɔ su bɛ taa su bilasira donc ni e ye e disiralen sigilen o kɛnɛ kɔnɔ i sɛwalen sigilen o kɛnɛ kɔnɔ o kuma ka gɛlɛn dɛ an dun bɛ fɛn dɔ fana fɔ ko Ala kana ni karisa wuli ɲɔgɔn fɛ e bɛ ka t'i sigi karisa ka sanga bonda la k'a kɛ dumuni ye k'a kɛ yɛlɛ ye est-ce que i wuli ɲɔgɔn don masa Rahamani de b'o dɔn n'o y'a sɔrɔ e wuli ɲɔgɔn don n'o taara tɛnɛ taara taa e bɛ taa donc n'an ye nin bɛɛ bila an kun na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ sabali sanga bonda la an b'an yɛrɛ mafa ni hinɛ ye an b'an yɛrɛ mafa ni makari ye an b'an yɛrɛ mafa ni yɛrɛkun kasi ye donc an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ sanga bonda a kuma fɔli ka gɛlɛn dɛ lamɛnbagaw bɛ yafa n ma mais vraiment fɛn min don bana min don f'an ka jɛ k'a furakɛ ka da ka saya ale ka kunna kosɛbɛ kosɛbɛ o la Kunba ni nin bɛɛ tɛmɛna an b'a dɔn bannikɛyɔrɔ ninnu na folikɛlaw dɔw bɛ na ani kɔfɛmɔgɔw balima minnu bɛ kɔfɛ sinjisiraw olu bɛ musaka minnu ci tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ du dɔw kɔnɔ cogoyaw man ɲi mais banni kɔnɔ mu dɛmɛ min bɛ fara ɲɔgɔn kan a dɛmɛ in a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di banbagatɔ ma est-ce que tuma dɔ la kɔmɔgɔw ma est-ce que tuma dɔ la ne bolo ni jama nana caya ou bien ni jama ye tan ta est-ce que o dɛmɛ nafa bɛna yala alhamdulilayi rabil alamin Jalo halisa Ala ka hakili ɲuman di an ma n y'o de fɔ kuma daminɛ la dɛmɛ in bɛ di de wasa k'i ka tɔɔrɔ fo i la parce que n y'o de fɔ saya ale tɛ suda bon ni jama nana ka na firi i kun kan dɛmɛ mun bɛna di i ma a bɛɛ bɛ taa dumuni na tugunu parce que an b'a ye ni banni kɛra sisan buranaka dɔw bɛ na ni ɲɔ bɔrɛ dɔw bɛ na ni malo bɔrɛ dɔw bɛ nafolow d'a kan mais min bɛ tobi sanga bonda dɔw la tile kɔnɔ Jalo a ka ca ni 50 ye donc finalement sanga bɛ wuli waati o waati o b'a sɔrɔ dɛmɛ banna fo ka taa don mɔgɔw ka peut-être kalo dumuni na wali kelen u ka san dumuni na parce que dɔw b'u ka balo ta k'a mara mais o y'a sɔrɔ marali se bɛ mɔgɔ min yɛrɛ dɛ mais n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min b'i ta gɛn k'a minɛ par jour dun saya nana kɛ e bara dɛmɛ dira e ma dumuni kɛra fo ka ban ka don dɛmɛ kɔnɔ finalement i sigilen bɛ hami wɛrɛ de la i ka su sara o hami b'i la mais i bɛna jama ta cogo di o fana hami b'i la i dun tɛna se k'a fɔ mɔgɔ si ma a ye wuli aw ka taa ten donc fo mɔgɔw yɛrɛ de ka kɛ hakilima ye Jalo tiɲɛ don i fɛ mɔgɔw ka k'i kɛrɛfɛ k'i hakili lasigi a ka di mais n tɛ wuli tɛntɛrɛ tɛ o fana ma fɔ dɛ ka tile 3 kɛ ka tile 7 kɛ ka tile 40 kɛ o bɛɛ n'a ta dɔw bɛ yan halisa u tɛ taa n ye mun fana kɔlɔsi o banniyɔrɔw la somɔgɔw mana na ka bɔ togodaw la région kɔnɔnaw la ou bien an ka duguw la sisan nɔ olu taatɔ tugu saya kɛra e min bara e de b'u transport bɔ ne m'o fana faamuya dɛ ne m'o faamuya o fana bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ donc i nakun kɛra jumɛn ye n'i tɛ se ka na ni passe t'i bolo ka retourner to i nɔ la k'i ka duwawu kɛ je pense que o fana ka wusa mais e nana e ka charge bɛ u ka dumuni ni fɛnw na i ta don fana sera tuguni i passe fana bɛ ta ka di i ma tuguni yarɔ o kuma o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ bon nin n'a damatan nin kɛlen don ka Bamakɔ banniyɔrɔw k'a tiɲɛ mun wɛrɛ y'a tiɲɛ Jalo ni sudon kɛra sisan ni jama labilala Bamakɔ banniyɔrɔ kɛlen don retrouvailles ye tiɲɛ don i bɛ taa sɔrɔ ne ni famana ɲɔgɔn ma san kelen an ma ɲɔgɔn ye mais an bɛ girin ka da ɲɔgɔn kan cogoya min na o man kan tɛ ka kɛ i n'a fɔ an ye ɲɔgɔn kunbɛn sewa kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔ o foli cogo ani banniyɔrɔ foli cogo ani o girin ɲɔgɔn kan cogo ne bolo a man ka kɛ kelen ye bi tile in na don ni sudon banna yafa kɛra jama ma Jalo soroba ɲagami dan don dɛ cɛw ni musow firilen bɛ ɲɔgɔn na akoladiw bɛ di yan fɛ kuma camanw bɛ kɛ yan fɛ diɲɛ kɔnɔ kumaw bɛ fɔ yan fɛ numéro taw bɛ ka kɛ yan fɛ sutigi sigilen don k'a bolo don a da kɔrɔ a ɲɛ bɛ bɛɛ la a bɛ ka bɛɛ kɔlɔsi se t'a ye dabali t'a ye o bɛ mun ko fɔ hinɛ t'i dusu la
i nana mun dɛmɛ i ɲɛ t'a ɲɛda yɛrɛ la wallahi n'o tɛ n'i ɲɛ b'a ɲɛda la i bɛ taa sɔrɔ dɔ den sara ka bɔ a bolo makariko la wali dɔ cɛ sara ka bɔ a bolo makariko la ko bɛ ko la i yɛrɛ bɛ maloya ka kɛ a tigi ɲɛkɔrɔ mais bi tile in na hali sudonnaw tɛ segin wallahi i bɛ mɔgɔw de ye baro ni discours janw na o de kama ne filɛ Jalo baniyɔrɔ la taga man di ne ye juguya tɛ mais franchement ni n taara n dusu de bɛ sɔn ka n kɛɲɛ o de kama baniyɔrɔ caman bɛ tuma dɔw la ne b'a éviter pour que vraiment n bɛ fɛn min ye n da kana na dɔ fɔ a la o de kama ne bɛ baniyɔrɔ caman éviter hali juma dɔ an kɔrɔ n ye baniyɔrɔ dɔ ye janajakɛlaw taara janajakɛyɔrɔ la olu ma segin ka bɔ kaburu la u nalen bɛ dumuni sigi ka kɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa mais sutigi finalement a dimina a ko mais nin tɛ dumuni kɛ waati ye a ye dumuniw ta fɔlɔ jo de b'a bolo parce que a taara k'a bolo de dan fɔbaga wɛrɛ ma sɔrɔ a la a n'a ka dusukasi sigilen dumuni nana sigi sudonnaw ma sigi a ko mais a ye na dumuni ta o min fana fɔra o kɛra bɔnɛ u y'a tigi ta fan bɛɛ fɛ u y'a ka fini bila ji la fan bɛɛ fɛ k'a bɛ ka an jɛ dumuni na bon n'i y'o dama lajɛ franchement Mali baniyɔrɔ ko il est temps an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sigi an danbe kɔrɔw ma an ka sigi an ka tabiya kɔrɔw ma nin kun t'an ka jamana taabolo ye dɛ nin kun t'an danbe kɔrɔ ye dɛ baniyɔrɔ kun ye makama de ye bonya don karama don majigin don yɛrɛkun kasi don hinɛ don misimisi don mais bi misimisi tɛ mɔgɔ si la hinɛ tɛ mɔgɔ si la sabaga sara point a banna ala ka hakili ɲuman d'an ma ni o faamuyara tumana min na est ce que nin ko in fanba bɛɛ tɛ an balakaw ye sabula tuma o tuma bannikɛyɔrɔ la ni ye mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ waati bɛɛ du kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an balakaw de bɛ a bɛ f'u ye k'u da de tuma dɔ la mankan bɛ wuli olu de fan fɛ tuma dɔ la olu de bɛ taa kumaw daminɛ fo ka u ɲina u nakun kɔ yalima e yɛrɛ ka jateminɛ la ani musow ka fanfɛla la fɛɛrɛ jumɛn b'e bolo a la bi an balakaw dɔrɔn tɛ koyi dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la bi cɛlakaw yɛrɛ olu ta bɛ ɲini ka juguya dɔɔnin koyi cɛw yɛrɛ bɛ ɲini ka b'u ka gamu kɔnɔ parce que mun na cɛw yɛrɛ kaburu la fɔlɔ téléphone b'u bolo bɛ téléphone lamɛn kɛ bi na kaburu dɔw bɛɛ donda la kura kɛlen don cellulaire kan mais mun na muso tɛ taa janajayɔrɔ la o mais mun na bi su dontɔ kaburu kɔnɔ a photo bɛ Facebook sanfɛ cɛw tɛ an t'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc o ye cɛw ni yɔrɔ belebeleba dɔ ye min ye an balakaw ta fanfɛla ye Jalo muso tɛ ko min na a man di muso yɛrɛ dama tɛmɛna ko min na a tiɲɛna baara de don dɛ ayi yafa ma dɛ lamɛnbagaw mais ko tɛ diya muso kɔ ko tɛ goya muso kɔ wa musow de bɛ k'a bɛɛ goya bi u ye kɔɲɔ goya u ye denkudi goya u ye saya yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ donc problème bɛ yen de musow de bɛ to baro la diɲɛ kɔnɔ ko baro la fo ka taa uniforme yira kɔɲɔ uniforme yira dɔ ka sanga kɛnɛ kan n y'o fana ye Allahu akibar ala ka hakili ɲuman di an ma saya ka kunna dɛ saya ka kunna wa i mɛnna cogo cogo don dɔ i bɛ taa maa si tɛ to yan si ye o kuma ne taara dɔ ka kɛnɛ kɛ fu ye fɛn min ala bɛ maa den fana ma min bɛ ta kɛ fu ye o kuma f'an ka o de faamuya n'an sera k'o faamuya wallahi Jalo an bɛ sabali sanga bondaw la wa bi na Jalo sanga bonda kɛra parili yɔrɔ de an ban pari ŋɛnɛ i b'a fɔ k'i tatɔ don kɔɲɔyɔrɔ la bon ne bolo ni si t'an danbe kɔrɔ ye ni si t'an taabolo kɔrɔ ye mais nin bɛɛ kɔni de nana an ko k'an émancipera k'an ɲɛ yɛlɛnna k'an civilisera est-ce que nin ye civilisation ye wa ne bolo nin tɛ civilisation ye ne bolo n tɛ kodɔnbaliya don a ye yafa ma lamɛnbagaw ka da kan n'i bɛ kodɔn i b'a dɔn fɛn min juru bɛ i yɛrɛ la wali kelen saya galamani bɛ se ka sɛmɛ i ka bulonda la bi ala k'a janya na i bɛ sabali i yɛrɛ ba i sigi cogo dɔ baniyɔrɔ la i b'i kuma cogo dɔ baniyɔrɔ la i b'i kokɛyɔrɔ dɔ baniyɔrɔ la i bɛ hali taa cogo dɔ baniyɔrɔ la ne yɛrɛ bolo n'i bɛ taa sanga bonda la a b'i n'a fɔ i bɛ ka taalen misiri de la o Jalo i ni makama kan ka wuli i ka so i n'o makama kelen kan ka don sanga bonda la i n'o makama kelen kan ka wuli ni sanga banna mais bi a bɛ cogo di i bɛ ka taa i bɛ baro la i sigilen bɛ i bɛ baro la fatiya yɛrɛ bɛ ka minɛ kuma dɔ f'i ka dɔw kɔrɔ de ko fatiya bɛ ka minɛ o b'a sɔrɔ baro gani kada kudukudukudu u t'a dɔn yɛrɛ ko fatiya yɛrɛ bɛ ka minɛ donc c'est pour dire que vraiment an bɛ k'an danbe kɔrɔw bila an bɛ ka tunu i ka nin émission in Sirifila télé émission in an bɛ barika belebeleba de da u ye mais an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara émission in heure kan ka d'a kan a ka surun tuma dɔ la kuma in nafama bɛɛ tɛ se ka fɔ aw ka waati kunkuru in kɔnɔna la an ye émission in jɔyɔrɔ ye o Jalo
i bɛ ne min wele ka plateau ka kuma caman ne y'a jɔyɔrɔ ye kaban mais hakili la malien bayirika Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ y'a jɔyɔrɔ ye n'an continuera fɛ tuma bɛɛ kuma bɛ fɔ a bɛ fɔ ko kuma kelen nafama fɔ ko 100 a ka wusa kuma si caman fɔli tuma bɛɛ n'an ye mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw la kalan n'a hakili la juguw bi don dɔɔni juguw bi yɛlɛma dɔɔni n'o tɛ n'an taara nin taabolo in ka Jalo an bɛ kɛ fɛn dɔ ye maa tɛ min si dɔn dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma kuma n'an bɔr'o la an bɛna mɔdenko la tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔdenw b'u banimini furo yɛrɛ cɛ k'a tɛ bɔ waati min na alimamiw kɛlen ka ci bila k'u bɛna sala kan yalima o dansago wale e ka yeta ye mun ye o kan alhamdulilayi Jalo halisa Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma n ye min fɔ nin bɛɛ de y'a faamuyaliko jugu ye o n'o tɛ fɔlɔ la anw yɛrɛ mɔkɛw bɛ sa tuma min na an bɛ mama sara kɛ u bɛ wari di an ma u bɛ saga sɔngɔ d'an ma wali u bɛ misi sɔngɔ di mais o b'a sɔrɔ an ma su ta otage la mais bi dun an y'a ye mɔdenw bɛ su ta otage la est-ce que o t'a faamuyaliko jugu ye don dɔ n delila k'a dɔ fana ye sangabonda dɔ la mɔdenw ka acte bolo f'a nana kɛ kɛlɛ ye balimakɛ filaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ finalement sutigi den filaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛɛ ye a damatɛmɛ walew de ka da kan olu ka kuma nana ta ɲɔgɔn kan f'a nana kɛ jigi ɲɔgɔnna ye fo ka mɔgɔw don cɛ k'u la fara yali mun nana ni o ye mɔdenw ka damatɛmɛ wale de don mɔgɔ mamuso fana ka di n'i fa ko k'a b'i bugɔ k'a tɛ fara i la n'i taara i meleke i mamuso kɔfɛ i bɛ to yen n'i sutera n'i taara i mamuso fɛ n'a nan'i bila i fa wali ba n'o y'a sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a b'i to yen bon o sa don o man ka k'e ka tulonkɛ damatɛmɛ kɛ don ye an ka laada don k'a fɔ mama sara a bɛ kɛ n delila k'a ye an tulomasama dɔ delila ka sa a satɔ ye kangari da a b'a ka bana la e kangari da ko ni mɔgɔ ye mɔden tulonkɛ k'ale la k'i bɛ ko i ɲɛ la k'i tɛ a se fila an tulomasama de don mais u m'a mɛn wa sale mɔdenw ye tulonkɛ kɛ sudenw bannen yɔrɔ fɔlɔ la mama sara tun bɛ taa kɛ kaburu dɔ de la anw fitinin ma i bɛ taa mama sara kɛ kaburu dɔ la mais u taara waati min na gorongofin de y'u gɛn a don donc o b'a yira k'a fɔ dansago ma ye diɲɛlatigɛ k'o foyi la donc mɔdenw ka sabali tuma dɔn n'i ye su ta otage la i bɛ don i mansaw yɛrɛ gasi la ka da ka bɛɛ ta ka di ye tiɲɛ don i mansaw de ta taara bi a b'aw ɲaga ka mɔden tulonkɛnin kɛ hali o tulonkɛ dan de b'a la n'o tɛ dɔw bɛ hali n'u mamusow sara wali u mɔkɛw sara u t'a ni kasima sɔrɔ u t'a ni tulonkɛma sɔrɔ ka da k'a dɔn a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ u yɛrɛ mansaw de tilala u la donc hakili de bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen dilan Jalo mais mun de ye nin bɛɛ tiɲɛ Jalo halisa an b'an sinsin o de kan koyi saya de t'an si bolo foyi ye tuguni k'a sɔrɔ n'an y'a natɔ an bɛɛ bi boli n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ suda a tun bɛ mɔgɔ de sɔrɔ a tɛ mɔgɔ si sɔrɔ donc f'an k'a dɔn k'a fɔ saya de ka kunna wa saya in a bɛna de diyagoya e min bɛ ka saya yɔrɔ kɛ fu ye don dɔ a juru bɛ e yɛrɛ la o tuma an ka hinɛ bila an dusukun na an ka makari bila an dusukun na an ka yɛrɛkun kasi bila an dusukun na fɛn min n'an y'o bila an dusukun na Jalo nin ko kirikara bɛɛ bɛ ban mais tant que o de tɛ an dusukun na fo karisa sara ten an ka taa sudon ten Jalo sangabonda tɛ régler o la dɛ mais hadamadenw ja de gɛlɛyara saya ɲɛ donc Ala ka hakili ɲuman d'an ma Kumba an bɛ saya kuma la fɛn dɔ bɛ Mali la fɛn ye fɛn kabakomanba ye tuma dɔ la u bɛ mɔgɔ dɔw ja bila Facebook kan ani réseaux sociaux fan caman ka fɔ k'a sara k'o kumaw bila tuma dɔ la fana mɔgɔ dɔ salen a ka janaza bɛɛ kɛlen i b'a ye u bɛ tila k'o fɛn kolon bila ko a ma sa mun bɛ maliyɛnw bila ka tulonkɛ maanifinya na tan Jalo halisa mago tɛ ko la in de don tɛ siran ko ɲɛ in de don koyi an tɛ kuma in bila mina si kɔnɔ o kɔ koyi maaw tɛ siran ko ɲɛ bilen de saya tɛ maaw ɲɛna fɛn ye bilen de ala ma mɛ u ye jamana dɔ président kɔrɔ photo bila Facebook kan k'a sara k'a kuma duruntu ka yɔrɔ bɛɛ fa yɔrɔ a kɛra an yɛrɛ ka comédien caman na a kɛra comédienne caman na a kɛra mɔgɔ tɔgɔmaw caman na mais minnu bɛ k'a kɛ u ni hakilina jumɛn bɛ k'a kɛ fɔlɔ parce que ne bolo mɔgɔ saya man ka kɛ mɔgɔ nisɔndiya ko ye a tigi sara lahala o lahala la a man ka k'i nisɔndiya ko ye kelen filanan mɔgɔ goyari ye togo o togo Jalo i tɛ saya kanu ni a ye mais saya kɔni wajibi de mais i mɔgɔ ɲɔgɔn goyari ye togo o togo i man kan tɛ ka saya kanu ni a ye sabanan n bɛ yɔrɔ dɔ fana fɔ mɔgɔw ɲɛna n bɛ segin a kan i wuli ɲɔgɔn n'a wulila i bɛ wuli koyi donc karisa sara ne content na est ce que e wuli ɲɔgɔn de don wa
i t'o dɔn n'i wili ɲɔgɔn don i bɛ taa n delila k'a dɔ fɔ n yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ delila ka sa ani dɔ bɛ luwanse la so kelen kɔnɔ tellement que balimakɛ in bɛ hɛrɛ kɛ a ye ale bolo ale bɛ to k'o fɔ a luwanse ɲɔgɔn ye mais balimakɛ in sa don muso in tora dɔn de la a bɛ dɔnkiliw da bi kow bɛ cogo di bi kow ka ɲi a bɛ ka foutaise kɛ dɔ in na parce que o balimakɛ sara o bɛ hɛrɛ min kɛ l'a ye o bɛ to k'o fɔli min kɛ donc ale content na ni o ye mais balimakɛ in ka tile 40 bɛ se don min na muso in y'o kunbɛn lahara donc o b'a yira k'a fɔ a wili ɲɔgɔn kun don a y'o ka saya kɛ ɲagarikɔrɔba ye a luwanse ɲɔgɔn min na ala de ye kow tigiw ye ala b'a yɛrɛ sago la ala tɛ mɔgɔ si sago kɛ Jalo donc masa arahamani ale ka kalifa bina la nin bɛ k'i labɛn ka taa balimakɛ ka tile 40 yɔrɔ la o kɛra ale ka sanga ci kuma ye u bɛɛ bɛ luwanse la so kelen kɔnɔ donc nin bɛɛ kan ka hakili di hadamaden ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ka saya man ka kɛ mɔgɔ content ko ye kuma tɛ ka saya belebeleba ka galon ta ka da i silamɛ ɲɔgɔn na i mɔgɔ ɲɔgɔn na ka taa bila réseaux sociaux sanfɛ kodɔnbaliya don i bɛ ko jateminɛ i yɛrɛ ma a kɛnɛ bɛ cogo min a balabalalen bɛ ten e ye dɔ ta bila ka k'a sara ni dɔ ye e mansa bila ka wali kelen k'e yɛrɛ bila ka k'e sara n'i y'a est-ce que a bɛ bɛn i ma n y'o de fɔ réseaux sociaux kɛra tiɲɛlikɛlan de an ka jamana in kɔnɔ kabiri ne y'a ye su dontɔ kaburu kɔnɔ n'a ka fini jɛ fo kaburu den na caméra jɔlen b'o kan k'o filmer k'o bila réseaux sociaux sanfɛ an y'an danbe lafili kosɛbɛ dɛ nin kun t'an mansaw tile la dɛ nin kun t'an mɔkɛw tile la mais bi munna an y'an yɛrɛ kɛ suguya wɛrɛw ye munna an y'a yɛrɛ kɛ suguya wɛrɛ mun na n'o de fɔ n ko réseaux sociaux mana tiɲɛli kama Jalo an y'a ye tubabu minnu na est-ce que aw delila ka tubabu ka cercueil dontɔ ye dingɛ kɔnɔ fo k'a se niveau dɔ ma jɔn delila k'a ye ne kɔni m'a ye ne m'a ye dɛ donc anw minnu ko k'an ye silamɛw ye an ye Mamadu diinɛ mɔgɔw ye kisi ni nɛɛma ba ye anw de bɛ dan sago diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la bi tubabukɛ min ye réseaux sociaux dilan Facebook internet WhatsApp mun ni mun o yɛrɛ ja tɛ farinya ka ko min k'a sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ bi anw farafinw de b'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛnw donc damatɛmɛ belebeleba bɛ anw maliyɛnw de bolo maliyɛnw a ye yafa ma dɛ mais franchement il est temps que an k'an yɛrɛ corriger an k'an yɛrɛ furakɛ an k'an yɛrɛ fiɲɛw bɔ an na ni o kɛra an bɛ segin an danbe kɔrɔw kɔnɔna la mais tant que ni an m'o kɛ k'an émancipelen don nin tɛ émancipation nin tɛ kodɔn ko nin ye kodɔnbaliya de nin ye kunfinya de ka d'a kan maa min bi kodɔn i b'i maa ɲɔgɔn gasi sigi maa min bɛ kodɔn i b'i maa ɲɔgɔn sutara maa min bɛ kodɔn i b'i maa ɲɔgɔn bonya nin dun bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kodɔnbaliya b'a la maa bonyabaliya b'a la gasi sigibaliya b'a la yarɔ maa min bɛ kodɔn i t'o kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma. kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ani welewele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnya la an danbe lajɛbaw sabula jɛmukan in a lamɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnya la jamana kɔfɛ an ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu yɛrɛ b'a lamɛn tuma dɔ la ka tɛmɛ hali minnu bɛ kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka nafata sɔrɔ a la. maliyɛn minnu bɛ kɔ ka Jalo n t'a fɔ n k'u ka sangako ka di mais n b'a fɔ n ko bonya b'u ka sangako kɔnɔ parce que n bɛ yaala dɔɔni n taara jamana dɔw kan n bɛnna ni banniw ye u bolo yen nɔ maliyɛnw b'a kɛ kɛcogo min na walahi minnu bɛ kɔ kan u t'a kɛcogo ka ɲi ka tɛmɛ an minnu b'an faso la kan u bɛ jamana wɛrɛ kan nka u ma fili u yɛrɛ cogoya ma u ma taa laada wɛrɛw créer u yɛrɛ la yen nɔ u bɛ ɲɔgɔn ka sanga kɛ yen nɔ ni bonya ye ni karama ye ni makama ye n'i y'a lajɛ ni maliyɛn sara kɔ kan sisan nɔ n'a su ma se ka na joona n'a bɛ bɛn juma ma maliyɛn bɛ fan o fan bɛɛ bɛ taa misiri la ka taa su seli o b'a sɔrɔ u ka comment dire home mortuaire a bɛ fɔ cogo jumɛn na u ka suko yɔrɔ ninnu na u bɛ ɲɔgɔn dalajɛ fana u bɛ taa yen nɔ Jalo mais i m'a ye don kelen da kelen ko maliyɛn min sara kɔ kan k'a su filmelen filɛ k'a bila Facebook sanfɛ kɔfɛ mɔgɔw bolo ne ma deli k'a ye fɔlɔ pourtant u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen technologie développelen don ye ka tɛmɛ an fɛ yan kan mais u bɛ taa sukonya in bɛɛ lajɛlen kɛ ni bonya ni karama ni makama ye wa États-Unis kaw filɛ ne olu ka janaja la ye siɲɛ joli Jalo n'i ka mɔgɔ sara par exemple misali la i somɔgɔw bi yan i ka mɔgɔ sara e yɛrɛ sigilen bɛ Amérique Jalo semaine bɛ don ka bɔ a la e tɛ daga sigi ka so
u bena ni diɲɛ dumuni bɛɛ kana di i ma ji bina boisson mina dɔw ni sɛ carton mina dɔw ni jɛgɛ carton mina u ni diɲɛ fɛn bɛɛ bina kana di ma o sen tɛ nafolo mugu la su bɛ don k'a ban semaine bɛ sigi k'a ban Amérique n'i ka mɔgɔ sara i tɛ daga sigi ka so pourtant yen de ye tunga ye yen ye fɛn ɲini yɔrɔ de ye mais ni olu kun kɛra mɔgɔ dɔ ye yen ye ɲɔgɔn bɛn kungo de ye i b'a fɔ dɔrɔn mina foli la n bɛ wuli n bɛ taa mais non o tɛ yen nɔ walayi b'i ka sanga sigi dɔgɔkun kelen hali n'i ye kalo kala mɔgɔw tɛ sɛgɛn u tɛ décourager dumuni bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ a bɛ na i tɛ daga sigi i ka so bon o de y'an taabolo kɔrɔ ye o b'a yira k'a fɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ k'an ka tabiya suit ka tɛmɛ anw minnu yɛrɛ bɛ faso kɔnɔla kan an bɛ don min na i ko bi donc bɛ kɔfɛ mɔgɔw fo o la kosɛbɛ u bɛ ɲɔgɔn minɛ ni balimaya ni sinjiya min na hɛrɛ ni hɛrɛ tana la yen nɔ ne b'u fo o la ka dugawu kɛ u ye si ni kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a di ani u ma an minnu fana bɛ faso kɔnɔ yan nɔ an k'a lajɛ an k'an yɛrɛ corriger an ka an fiɲɛw bɔ an na an ka taa banni yɔrɔw la n'an ka taabolo kɔrɔw ye ni bonya ye ni karama ye ni misimisi ye ni hinɛ ye i y'a faamuya ani yɛrɛkun kasi ye n'o tɛ fɛn min bɛ da zana la ko siran tɛ sangabonda la n ka pharmacie cɛ bɛ yen nka bi est ce que mɔgɔ pharmacie cɛ bɛ cɛ banni yɔrɔ la bilen non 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 i sara sacogo fɛn fɛn la sa foyi mɔgɔ si de kuma si tɛ cɛ bilen e somɔgɔw de n'o kungo don o kuma an k'a lajɛ an ka kɛ sabalibagaw ye an ka kɛ Ala ɲɛsiranya jɔnw ye an k'a dɔn k'a fɔ ni o ni a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ don dɔ ni foyi tɛ to sabali ye saya m'an kuntigi to kisi ni nɛɛma b'a tɛ danfɛn si to o kuma o siratigɛ kɔnɔna la an ka miiri an ka taasi an kana saya yɔrɔw kɛ barokɛ yɔrɔw ye an kana saya yɔrɔw kɛ diɲɛ kunkanko kumaw fɔ yɔrɔw ye n'an y'an sigi ni kɔlɔsiw ye an ka safurulayiw fɔ an ka layilalaw fɔ i da tɛ diɲɛ barolo la e b'o baraji dɔ sɔrɔ baraji in dɔ bɛ se su fana ma mais i bɛ baro min na i taara min dɛmɛ a ka suko la a bɛ kɛ sababu ye jalo hali n'a ma fɛn f'i ye i ka ko bɛ fanga bɛ dɔgɔya a bolo o ye tiɲɛ dɛ ni mɔgɔ ye remarque a ka sangabonda la ni taabolo dɔw ye i ka ko bɛ dɔgɔya a tigi bolo hali n'a ma fɛn f'i ye donc o siratigɛ kɔnɔna la an bɛ taa an ka mɔgɔ minnu dɛmɛ u ka suko la an k'an jija u kana fiɲɛ sɔrɔ an na an balimaw ka o faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ an k'a dɔn k'a fɔ sangabonda ye hinɛ yɔrɔ ye makari yɔrɔ don yɛrɛkunkasi fana yɔrɔ don o kuma hakili ɲuman Ala k'a di ne ni lamɛnbagaw ma min y'a la dumuniko fana ta fan ye minnu y'a dɔn i ye banabagatɔ ye k'i sigi sangabonda la sɔgɔma fo su fɛ wajibi tɛ koyi wajibi tɛ dɛ taa i ka foli kɛ i ka wuli ka t'i ka dumuni k'i ka so n'i bɛ régime na mais ka to sangabonda la mɔgɔw da la diyagoya la ne tɛ kɔgɔ dun ne tɛ sukaro dun kɔgɔtigiw ka daga bɛ sigi kɔgɔntanw ka daga bɛ sigi les Maliens a y'a lajɛ a k'a dabila taa foli kɛ i ka wuli ka taa i ka so i ka t'i ka dumuni kɛ n'i y'a dɔn i bɛ régime na ka na semaine kɛ mɔgɔw da la to taa ka segin na n'i tɛ se ka taa ka segin yɛrɛ kɛ i ye naadon kelen min kɛ daw ma yafa kɛra i ma n'i y'o kɛ i tɛ daga sigi sutigi da la mais sutigi b'a ka su kasi la n bɛna sini daga ko musaka bɔ min o hami bɛ a kan a ma kɛ hami fila ye su sara o hami bɛ dépense hami bɛ yen aw tɛ n'o tigi yɛrɛ fana faga o kuma hakili ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ sababa ma. Kumba an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin kɔrɔfɔ in laseli la an bɛ Ala deli sigi wɛrɛ Ala k'o jira an na an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Sherifula Jabaranin sanfɛ an danbe kɛnɛ kɔnɔ Kumba Tangara an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ maa dogolen tɛ ayiwa kɛnɛ in kɔnɔ ale na o na a bɛna bɔ ni kuma kura ye wa a bɛ min fɔ fana a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa nin bana de bɛ jamana in kɔnɔ yan bi o la n'an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka lamɛnli kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dilanni kɛ kow bɛ segin a mana tiɲɛ cogo cogo a bɛ se ka dilan o la kuma in kun tɛ o ye kuma tɛ kuma na yan k'a fɔ k'a bɛ se ni jamana in bɛɛ ye kuma na ayi ni min bɛ yen fo dɔ de ka kɛ sababu ye k'o fɔ o la an jamana in kɔnɔ maa wɛrɛ tɛ nana ka na an ka kow dilan an maliyɛndenw de bɛ jamana in dilan anw de bɛ jamana in jɔ anw de bɛ ko bɛɛ kɛ o la faamuyaliko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Ala deli yarabi Ala ka waati wɛrɛ yira n na. Banga di del del